garanti ma do fo ne chika ta ko ma tkelima ni ala ta fo ni ma do fi man gashi le be do diamant gashi la hey ni ko kudala ka ko be digi dola sa ne na kalente dan fe na ko mi musalaka ni jigite mo ka ko mi musalaka nte ni dine nase ko sanu nete ni nase ko du nete ni nase ko to ko ni kadi ala baji mo ma wallahi nete ni nase ko la ko do mi meta ji ka bu ko non kele dali ni jebe kuma na regla ka udadi o de kama be ta ka sigi ka jigi ma mi ji kuma bana ni kuma na ni sara do ni gel fermé mais muso be bobi bu jo ko no ma fali ka deren ka fini bla de che muso ko bla utapo tina ko fini ka do so kono ko fini ka jini ke tabani fini je bana ka ko benkili blase ka ko ka fini black kerate ka kono ma do ba be video tu mo na ka bla la même chose c'est de bien de là il est seco de l'auto et ça auto à la kama ma ko beke yende fo résoudre mo ko ta ibata te benate hey quand le cas qui est passé ici ko bali sambi chéri vous serez calé ka prendre ni ka jibu là ido bay ay mi china aka klaka no kabula fente farata fente wala kana sansula kana namino bonyona kana jidaka sika kini darasi kini ushura nabe katobi pata kadoka do wado asili nango ma wala hasili wallahi meleke yichumusuka dinde mena dabe kadumana na jama bai kayele santle katasra basara abin kabika nabe katobi patu nibo ibure da miziko duni bekiko ne mami ya jananza ke acheka shitane ko mami on kana muso bla sugula kana sanga so kata bara yo ko muso de dele ni ngata kata muso bla mami ta muso so banga ko e ma te chugodo alala e muso ay sabali e na muso Tangam na kundo jiakono anan toto abe alate abe na sibi alama dogo ba so seba na sibo sabani kango meleke wo kono tombe barbe cheka so wele ka to so abe barayo ko kan sa ha ko me to le fe ko to na no ma na no gangene to ko bo de fe ka to bien ko ni bo barayo me fe ko de tu ko papa ke ko te ko awo o yo be kan na yelema kata gangene sankan to bi na jini no na ka si tabalika cheka bo barayo sanamso ka do dele ka la jala ko ni keli de biya wallahi ka to la je tabalika no na ni na ji ko ko ni ko ki do ma don ka ji bo ka meleke no to do na ka dushi ko fende faraka fende wala ebe chugo do italawa nebe chugo do italawa hasi woku mbalwa muso safle de sanu badona waso banchi safle de dunna mi ma safle de datgendala kala jugu datgendala dabla bama ko du datgendala bibia kabu harama din hakuna ibo ko akrama kuma datgendala ka kisine mabai kemena kile saba ko yimma ko sale anga du kono sandu datkena du sanwolo la bi san shigini sanwa datkena ba ngo du kono kabi de do ma wolo ko fu kata chela la muso do tipma ila kunyo mwejiana ngako jume bida fana ma din ka dini kunu ka sabali ka yafa ni yafa ke afrika muso bi ibe sibiya fada me din ka dini ko ka ya fa ka sabali ki mi sayala ka de ban tete fa ka fente boala ni man ta visite la mokula donc kelin do nan ta su ye shu do ko ka je ka da muso do jore ma na de kasila ne do na me visite la ko manu do anu ko awo ayon fo ko mami ko me shi da me ako mami ko ni shu ni da le flesan tan ko ate ko ante ako ni kan san so ako tuma na fatura ko ni mali mati makiti na ashukuro ako mami madeli kandati dala kuna voyage ranati santani ko je duru ba fo madeli kanamne kuna voyage ra fo
fa ne man datigɛ la ale de ye n datigɛ na o kama n nana dɛmɛ n nana kobagaw dɛmɛ bi k'a ko k'a jɛ k'a da u bɛna taa bila a dayɔrɔ laban na n ma n'olu tɛ maa fila de bɛ kɛlɛ saya ka teli n balimamuso saya ka teli n bɛ ɲininka i ye mun labɛn n kanubaga i ye mun labɛn ne labɛnnikɛbaga i y'a labɛn cogo di hali n'a danna saya sigara ma n b'a kan k'i si jɔ ala ye ni de ye n siran ni de ye sunɔgɔ tigɛ ka bɔ ɲɛ la ni de ye n kanu fɛn dɔgɔya ni de kuma ni de kama kuma man di ala ye wajibi nɔgɔya mɛ kuma mugu a b'a ɲininka ko mamu mun y'a to i datugu saya sigara n y'a cɛman ye ɲɛ la ka musoman ye ɲɛ la ka denmisɛnnin ye ka maakɔrɔba ye ka kɛlɛbaatɔ tatɔ ye ka banabaatɔ tatɔ ye ne kanu fɛn dɔgɔyara o de kama ni ne saya wajibi ni ye mugan kɛ kalo kɔnɔ a mugan bɛɛ kɔfɛ ni taara n bɛ fura ta a bɛ ɲini dan kan ne donna yan sisan ne kɛra cogo min yɛrɛ de b'a dɔn muso an kana kulonkɛ an yɛrɛ la fɛn bɛɛ ye nkalon ye fo don kelen saya a disi gosiba ninnu a laban ye mun saya a kɔrɔmatigɛliba a laban ye jumɛn saya bɔgɔden 100 donna ka tila k'i jɔ rezo ka ko ɲɔgɔn tɛ fadenw na a laban ye jumɛn saya n tɛ k'i fɛ fo saya kuma banna o wa a bɛ labɔ o saya in de ma i kɛra maa fɛ o i bɛ sa ale bɛ sa i ma k'a fɛ o aw bɛɛ bɛ sa a tɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn an tɛ ɲɔgɔn to yen k'an datugu an tɛ s'an nɛna an tɛ hasidiya jugu ni mɔrikan dɔn ni waliden dabali dabila saya sigara bɛ ɲɛ a bɛ ne ɲɛ n balimamuso question kelen k'i ɲininka k'an yɛrɛ mamikun ɲininka a ye n jaabi k'a sɔrɔ o ma kuma i ye sigara labɛn ni mun وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد سأسجع لنا لشيء حاسب يا بانا سأسجع لنا لشيء نيتو ni sara domi tɔɔrɔ banna saya sigara nana ni tiɲɛ ye n'u ye nkalon da i la don min kɛ tiɲɛtigi ye ni sara domi i bɛ tiɲɛ dafalen sɔrɔ ɲɛ kaburu kɔnɔ nkalon banna n buramuso tɛ n fɛ n nimɔgɔninw tɛ n fɛ u y'a don tan u y'a bɔ tan ni saya nana don min a bɛɛ banna ni saya sigara nana ka sinɛ gɛlɛya banna ni saya sigara nana sinɛ gɛlɛya banna saya sigara nana ni tiɲɛ mɔrikan don banna nafidenya banna diɲɛ in kɔnɔ na ɲuman ye bali fɔ k'a dilan k'a da i la malimuso de b'a jɔ du kɛnɛ na ko ne b'a dilan k'a da la ko ni saya tɛ k'a tɛ bɔ a la k'a t'o masa ko 50 de ko kɔn ko n bɛ bɔ a kama sisan ko n b'a da la réseau kan ko ka tila k'a dilan k'a da la muso b'a fɔ ɲɔgɔn ye so kɔnɔ de ko karisa ko ma ko tafe saba di yan ko n bɛ ko dɔ ɲɛnabɔ ja barika t'e la koyi tafe saba kama i ka lahara k'i ye mɔgɔ kelen ka nkalon kama ala bɛ se ka ba i la a t'i yafa i ma bilen parce que i bɛ mɔgɔ dɔ lanɔgɔ a tigi bɛ to lanɔgɔli la fo lahara maa b'a didi ɲɔgɔn ma i bɛ nkalon da la i bɛ nkalon da la diɲɛ b'a didi ɲɔgɔn ma maa b'a didi ɲɔgɔn ma a bɛɛ jurumu bɛ segin e de ma fɔlɔ muso ayisaw da la n bɛ siran nin de ɲɛ dans la hermacotina ilaha illallah inna lilmauti la sakarat ko ala ye kelen ye ko gɛlɛyaw bɛ saya la gɛlɛyaw bɛ saya la sa
balmamuso gɛlɛyaw bɛ saya la kadamaden ɲi ka saki ka ɲi da daburu kan saya sigara gɛlɛya ka ɲi kɛ ka daburu sɔgɔ fo ka taa bɔ yan bonbon kɔnɔna na ale bɛ bonbon yan na ka ɲi kɛ ka da sɔgɔ fo ka ɲi bɔ yan na bonbon fɛ ɲi bɛ fo kɔnɔna de la i b'a dɔn n'i taara ɲi bɔ yɔrɔ o bɛ ɲi sama ɲi tɔ tɛ fo sanfɛ ja saya sigara gɛlɛya ɲi bɛ jigin de ka na ɲi turu daburu la fo k'a bɔ daburu nin kɔnɔna k'a don kɔnɔna fɛ ka taa ɲi bɔ yan bonbon fɛ saya sigara gɛlɛya ka banakɔtaga bɔ nu ni dafa pilasi tɛ ni de ye ne mamisa saya sigara gɛlɛya ka kunkolo zɛmɛ bɔ nu fɛ f'i b'a ye nunda la balima minnu bɛna foli kɛ olu de bɛ nunda cɛ kunkolo zɛmɛ min bɛna nunda la u b'a cɛ saya sigara gɛlɛya joli bɛ bɔ nun fɛ a bɛ bɔ da fɛ a bɛ bɔ duguma sira fila fɛ n balimamuso saya sigara gɛlɛya farigamasi kelen kelen bɛɛ ni fini jɛman b'i bolo la n'i y'a da ta i t'a sɔrɔ joli b'a bɛɛ la ja wolomisɛnnin bɛ fari la joli bɛ ka bɔ a bɛɛ fɛ sigara gɛlɛya dusukun pɛrɛn na aw ma ye sigara batɔ dɔw n'u y'i tuwa ou bien n'u ko k'u bɛ fɔɔnɔ dɔrɔn i bɛ dusukun bɔtɔ ye nun ni da fɛ dusukun tigɛtigɛlen joli la hadamaden dusukun ka b'i da fɛ sigara gɛlɛya nafigiya bɛ nin don nɔgɔya tiktok ka fanaya bɛ nin don nɔgɔya snapukɛla jugu o bɛ nin don nɔgɔya suturabaliya bɛ nin don latigɛ mɔnsanjo bɛ nin don latigɛ hasidiya bɛ nin don latigɛ datigɛdala bɛ nin don latigɛ cɛmɛni bɛ nin don latigɛ galonbatigɛ bɛ nin don latigɛ zomuso toto suɲɛnikɛla o bɛ nin don latigɛ ka dɔ ta lamɛn k'o fɔ dɔ o bɛ nin don latigɛ wali vocal cancer la o bɛ nin don latigɛ mun bɛ nin don latigɛ kiyamu layi sufɛsiri zikuru kuranɛ kalan saraka bɔ caman k'i manku ka se t'u ye ka sabali ka kɛ tawhidi ye ka siran ala ɲɛ dugu la ka siran ala ɲɛ bange la n balimamuso ni maa ma i nɛgɛ diɲɛ na ko sigara ka nɔgɔn a tigi y'i nɛgɛ maaw ta kɛcogo tɛ kelen baaraw ye kelen yan dɔ y'i si kɛ diɲɛ kɔnɔ a ma nkalon da mɔgɔ la dɔ y'i ka ɲɛnɛmaya kɛ nkalontigɛ la olu sacogo ye kelen muso dɔ y'i si kɛ a ma jɛnɛya kɛ a tɛ walicɛ dɔn hali sini dɔ ma se ka s'a ka tafe bolo la fɔlɔ sacogo ye kelen dɔ y'i si kɛ sufɛ tiktok kan a ɲɔgɔn dɔ bɛ ka jogo 100 seli sufɛ ale bɛ tiktok kan nafigiya la fanaya wali ko ɲɛɲini a bɛ bɔ page dɔ kɔnɔ a bɛ taa page dɔ kɔnɔ aw sacogo ye kelen ye aw nimɔcogo ye kelen ye kalo kɔnɔ dɔ bɛ kuranɛ jigin k'a ban su kɔnɔ dɔ bɛ sɔlaturu 10,000 a b'a zikuru istighfaru 70,000 a b'a zikuru silamɛmuso dɔ bɛ nafigiya la wali ko ɲɛɲini 3 heures du matin o y'a sɔrɔ k'a tɛ bɔ an ka baro kɛ maa maa kunkolo b'a kan da la ni su sera heure dɔ ma i t'o di danfɛn ma cɛ niyɔrɔ t'o la den niyɔrɔ t'o la teri niyɔrɔ t'o la danfɛn si niyɔrɔ t'o la o ye ala pilasi de o heure kan ka di ala de ma wallahi ni mago b'i ka ko la i b'o heure kɛrɛnkɛrɛn de o y'anw ka baro kɛ kuma ye su désert i bɛ musow ye k'a tɛ bɔ an ka kuma la famille a tɛ bɔ ɲɛ jora dɛ ni ɲɛ jora k'i ka wuli ka seli i ɲɛ ma jɔ nafigiya kama i ɲɛ ma jɔ mɔgɔkɔrɔfɔ kama i ɲɛ ma jɔ i si jugu lajɛ kama bɛɛ si tɛ jajugu lajɛ la dɔ mago tɛ tele la mago tɛ telefɔni filimu lajɛ la aw sacogo bɛ kɛ kelen ye ka diɲɛw de kɛ k'i sɛrɛkɛ wallahi n balimamuso i tɛ tigɛ i yɛrɛ la k'i ka karate ka ye ala bolo n balimamuso i bɛ da ala la kuma jumɛn ka taa fɛ tuma min i ɲɛ bɛ diɲɛ den na mɛlɛkɛ maaw t'u bolo a bɛ k'a ɲɛbɔ n balimamuso danganiya tɔ bɛ na i dusukun na tuma
jume inye be yala ni kala jugu meshi dona shoni dona podi muna jedi ni meleke ya ni kai be tinjena da baraba ko matikeli kala ba farmamba bebe siranye ni meleke mo tu ya ni ka dungu be suwa du kono do ete kuma bli kinyesra mugota natoye mugota tatoye ni le misra abe duikan caméra jouée caméra policier mo be du kono ani kan yiga wono na caméra nyeba bela me meleke be do caméra yetala ka pan policier kuna ka pa gardien kuna ka pan dudembe kuna i tiedale sunola i rebe suno smalina densenu be sunola supporter fali frigo fali i na ka tele to no be kabakola i bora vocal chila mo ko fo i klalo la ki d'ailleurs mi to bilibili ba chu mo ta do to e mo ta bo to ani chama kulu be na ka chao ni sa